faraɲɔgɔnkan mun bɛ ka kɛ balontan terrain na min tɔgɔ dalen don Manodayak la sɛgɛsɛgɛlikɛla caman ka fɔ la a bɛna dɔ fara kulu marifatigiw ka fanga kan ka sababu kɛ u kun tɛ kan kelen fɔ ɲɔgɔn fɛ. Yehiya Tandina n'ale ye kunnafonidila ye mun bɛ kuma a ko kan a b'a hakilina d'an ma. MNLA ni a ye a ka porte-parole b'a bolo, Aïcheya porte-parole b'a bolo, Emma porte-parole b'a bolo. Donc o bɛɛ la u ye porte-parole kelen ta min ye Sema ta ye. Hali n'a ye dɔ fɔ i b'a sɔrɔ mouvemento ninnu bɛ kan wɛrɛ fɔ. Voilà, donc sisan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. O b'a kɛ non seulement a bɛ baara nɔgɔya olu bolo parce que u bɛna kan min fɔ kan kelen dɔrɔn de a bɛ se ka kuma entité saba ninnu tɔgɔ la. Nafa filanan ye parce que hali Mali gouvernement ye ni porte-parole caman ye u b'o déranger. Caman ka faamuyali la faraɲɔgɔnkan in bɛ se ka yɛlɛma don Alger bɛnkan sɛbɛn la. Ali India ale sɛbɛnnikɛla ye o y'a hakilina ye. Je pense d'abord ne hakilina u y'a ye Alger bɛnkan sɛbɛn jɔra fɛn tɛ ka kɔ la a fɛn caman tɛ ka sira ta u y'a ye k'u fanga dɔgɔyara u y'a ye fana k'u bɛ farati la u kan ka fɛn kɛ mun bɛ fanga d'u ma u y'a faamuya fana ko fanga in tɛ sɔrɔ f'u ka kɛ kan kelen ka kɛ jɛkulu kelen parce que c'est l'union qui fait la force. Faraɲɔgɔnkan in bɛ kɛ waati min Mali ni kuru marifatigiw bɛ ɲɔgɔn samasamali la sigikafɔ kan min bɛ Alger bɛnkan sɛbɛn kɔfɔ. Sema y'a laɲini ko ɲɔgɔn ye ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ mun tɛ Mali ye. Mali gouvernement ma sɔn o ko ma. Yehiya Tandina ni ale ye kunnafonidila ye ko ni ɲɔgɔn ye tɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ni Mali tɛ ka sabu kɛ Mali ni Sema tɛ kɛlɛ la. O tɛ se ka kɛ o. Déjà olu ye nɔ da papier kan k'a fɔ ko u sɔnna Mali ye o ka n'u ma ɲɔgɔn faamu u kan ka sigi o jamana kelen dɔ kɔnɔ ka kuma. Sisan médiateur bɛ aw mana médiateur wele yɔrɔ yɔrɔ a kɛra Segu ye a kɛra Tombouctou o a kɛra Kidal o olu aw ni gouvernement bɛ se ka kuma mais pourquoi ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ o kɔni Mali tɛna sɔn a man ka sɔn yɛrɛ parce que olu yɛrɛ man ka o hakili yɛrɛ ci. Kulu marifatigiw ka faraɲɔgɔnkan in Yehiya Tandina ka fɔ la a bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya DDR la mun ye démobilisation désarmement ani réintégration la. N'a ye insertion nin ta mɔgɔ hakɛ min minnu kan ka taa Sema ye n'u ko k'u b'a diviser alors que en réalité k'a fɔ entité bɛɛ ka mɔgɔ hakɛ de di mais sisan n'u bɛɛ kɛra kulu kelen o b'a nɔgɔya olu bolo. Mɔgɔ hakɛ min kan ka di donc olu fana b'u ka critère kɛ u b'a nɔgɔya pour ka se ka donc a bɛ accord ni fɛngɛ ni nɔgɔya yɛrɛ an ni ɲɔgɔn olu ni gouvernement cɛ a b'a nɔgɔya olu ni ɲɔgɔn yɛrɛ. Hakili jiginna kabini san 2022 décembre kalo tɛmɛnen na kulu marifatigiw ka sendo ni Algérie bɛnkan sɛbɛn baaraw kɔlɔsili la ko sonsori ni Alusɛnɛl Haji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.